An balimaw, aw ni ɲankuma. Kibaruya b'an bolo bi ka da aw tulo kan, o de ye k'a fɔ a ye ko kunun tarata don, ni o kɔni bɛnna mɛ kalo tile 15 ma san 2018, ACI 2000 kɔni kɔnɔna la Bamakɔ yan nɔ, kamalen dɔ kɔni su yera yan nɔ. Nin kamalen su kɔni tun bɛ dɔ ka du terrain vide dɔ kɔni na, ni mɔgɔw kɔni kɛlen don k'a kɛ ɲamanbɔnyɔrɔ ye. ACI kɔni sigira mɔgɔw ɲininkara, olu kɔni ko k'olu kɔni bɛɛ wulila sɔgɔmada fɛ ko ka kamalen kɔni su sɔrɔ ɲama na yan nɔ, k'olu kɔni t'a dɔn ko kamalen kɔni bɔra yɔrɔ min na ko ka se ACI kɔnɔna la yan nɔ. Ci kɔni bilara an ka finitigiw kɔni ma sa, olu kɔni sera kɛnɛ kan. Olu kɔni selen kɛnɛ kan, olu ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni bila sen kan. Sɛgɛsɛgɛli kun fɔlɔ kɔni y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ 2 kɔni minɛra, ko minnu nɔ kɔni bɛ se ka sɔrɔ nin kamalenin kɔni ka saya la. Ka halisa sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na pour que ka nin ko in kɔni tɔ bɔ dibi la k'a bila yelen na. A kɔni yirala k'a fɔ fɛnɛ ko kamalenin kɔni si kɔni b'a ta ka taa bila san 25 la. Wa ko a kɔni kun bɛ an ka sariya kalanso la, ni an b'a fɔ o ma ko an ka faculté de droit. An bɛ don min na i ko bi, an ma kibaruya wɛrɛ kɔni sɔrɔ a ko kɔni tɔw la. Nka kɔni kibaruya wɛrɛ min kɔni bɔra la, an bɛ o kɔni da aw tulo kan. Kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da aw tulo kan, o de ye k'a fɔ a ye ko Sadio la, ni ale kɔni bɛ Kayi mara la, kunun tarata don, ni o kɔni bɛnna mɛ kalo tile 15 ma san 2018, Sadio la musow kɔni bɔra ka jigin u ka kare kɔnɔnaw la ka tagama kɛ ka siraw kɔni tigɛ. O tagama in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye, u bɔra k'u ka nisɔngoya kɔni yira kosɛbɛ, k'a sababu kɛ ko degun sugu bɛɛ kɔni bɛ olu kan pour que ka se ka ji sɔrɔ ka u mago ɲɛ ji la. Ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko adamadenya kɔni tɛ taa ka ji kɔ, ko degun sugu bɛɛ bɛ olu muso ninnu kan pour que olu ka se ka ji sɔrɔ. Wa ko an bɛ wagati min kɔni na sisan, nin funteni wagati, ko jiko gɛlɛya bɛ Mali kɔni yɔrɔ caman, nka ko Sadio la ta kɔni ko bolofa bɛ o kan. Ko n'i y'a ta k'a jateminɛ fana, ko muso ninnu de kɔni ye jiko kɔni gɛlɛya tabaga fanba ye an ka région kɔnɔna ninnu na. An balimaw, ni kibaruya de tun b'an bolo ka da aw tulo kan. Aw ni ce aw ka tulomajɔ la.